wagati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la kabanɔgɔ o bena da sankolo la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min kɔni ye tilemafɛ fiɲɛ ye ale bena ci menakakaw fɛ yen nɔ Kidali Tawdeni ka taa se Tombouctou Woroduguyan fan ma ani Gao. Mali fantɔw fɛ fɛn min ye samiyafɛ fiɲɛ ye o bena ci yen nɔ gɔngɔnbulon o bena kɛ an ka camancɛ marabolo la fɛn min ye Mali fantɔw ye gɛlɛya fosi tɛna don yeli la o la fɛn min ye sanfiɲɛ ani sanji o bolodalen no bi tilefanatɔw dunnen kɔfɛ walima sufɛ bugunikaw fɛ yen nɔ san Douanza, Banyangara, Mopti, Kuchala, Nara, Joro, ani Sikaso. An bɔra ka ni marabolo minnu fɔ tantɔ olu bɛ se k'u sigi ni sanji ani sanfiɲɛ ye bi tile lafanatɔw dunnen kɔfɛ walima sufɛ o la tilega in na finteni hakɛyaw boloda cogo o ye nin ye Kayikaw aw ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 43 ye Kulikoro olu ta b'u jɔ degere 40 na Sikasokaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya o b'i jɔ degere 35 la Segu olu ta bɛ kɛ degere 40 ye fɛn min ye Moptikaw ye olu ta bɛ kɛ degere 41 ye Tombouctou Gao tilega in na olu ka finteni hakɛya o b'i jɔ degere 44 na Kidalikaw olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 44 ye fɛn min ye Menaka ye olu ta b'i jɔ degere 43 la Tawdeni olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 46 la Bugunikaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye fɛn min ye Kucalakaw ye olu ta bɛ kɛ 39 ye Kita ani Nyoro tilega in na olu ka finteni hakɛya o b'i jɔ degere 42 la fɛn min ye Narakaw ye olu fɛnɛ ta bɛ kɛ degere 42 ye Douanza olu ta b'i jɔ degere 42 la Sankaw fɛ yen tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 39 ye Banyangara olu ta bɛ kɛ 42 ye an b'a kuncɛ Joyilakaw fɛ yen nɔ tilega in na Joyilakaw ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 39 ye Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la fɛn min kɔni ye samiyafɛ fiɲɛ ye o bɛna ci min fanga tɛ bonya kosɛbɛ sanko bolodalen no Bamako district kɔnɔna la bi tile bantɔ la ka don sufɛla la o la tilega in na finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 39 ye Bamakona lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 6 ye tile bɛna bin Bamakona lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 54 ye wagati boloda cogo in ye ka di aw ma bi alamisa sɔgɔmada in na a kun ye aw se ka aw ta ni aw bila dɔn ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawdeni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko kanubaga bɛɛ lajɛlen ma k'aw bisimila ko kora Amadou El Konare ale bɛ tɛmɛ ni don kibaru ye ko kunnafoni ale de bɛ mɔgɔ fa hali ni ma dumuni kɛ honorable an kɔrɔtɔlen don tabarikala a tɛ kɔrɔtɔ kunbɔ kuma min bɛ fɔ dugutigi bulon na a tɛ dugutigidenw kunbɔ ka yɛlɛ koko la sabula kuma fɔtɔ don ba yɛrɛ ka bulon la aw ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na renouveau don kibaru kɛnɛ sigira kokura bakurubaw bɛna tali kɛ Sokel Kokala Mayiga ka ministre ɲɛmaaya a kuma ciyale kosɛbɛ min ye k'a dɔn mun ni mun b'a a jukɔrɔ kibaruya minnu sɔrɔla ko kunfɔlɔw kan fɔlɔ an bɛna da mɔgɔw la bi sɔgɔmada in na renouveau don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la Union africaine ale kɔni ye dɔze dɔ falen min na olu ko k'u bɛ ɲakili dɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ko bɛ tali kɛ mun na Bakari Sidibe bɛ n'olu ɲɛfɔ an ye bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ka fara ninnu kana na an b'a munumunu jamana kɔnɔna la kow taabolo bɛ cogo di jango ni samiya donnaw la min ye renouveau bɛna wuli ka jɔ kɛ k'a bɛɛ lajɛlen kibaruya jɔnjɔn di aw ma ɲɛkisɛ ni kana na min ye géomètres ye minnu bɛ dugukolo ko dalabɛn ni baaraw kɛ o maa caman fana kura dɔw ye kalikasiyɛn kɛ an ka kiiri tigilamaaw ɲɛkɔrɔ an bɛn'o fana jaw yira aw la sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la nin ye an donkan ye sɔɔni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna walawala ka misɛman dɔw bila ninnu cɛma bi alamisa donya in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu ye togarankew ye ani minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ n'u bɛ k'u jeni yɔrɔ fin aw bɛɛ ni sɔgɔma aw ni ce aw ka kanu na a y'aw bisimila waati na an ka jamana kɔnɔna la yan ne renouveau soba ye min ye k'a dɔn kumasow jabaranisow ka taa se kunnafoni gafew ma ni bɛɛ lajɛlen baaraw bɛ sabati renouveau groupe kɔnɔna la waasa aw bɛ se ka Mali kibaruya lakikaw sɔrɔ aw bɛ yɔrɔ minnu na arajo ka ca arajo 300 n'a kun ka fɛn ye bi Mali kɔnɔna la marabolo caman na minnu b'u sɔgɔsɔgɔma joona fɛ renouveau tele la waasa ka se ka kɛ sababu ye olu ka sigidaladenw fana ka se ka bɔ kibaruyaw kalama o arajo ma hakilina taba ɲɛma minnu bɛ foli bɛ du bɛɛ lajɛlen ma u ka cɛsiri la an bɛ to
Bamako ya ka se ka o togoda dugu maaw bɛɛ fo ni ko ɲuman dɔ k'a yira u la ko anu bɛ ɲɔgɔn fɛ sanga a n'a ka waati kibaruyaw ta ko fɔlɔ bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga danaya kɔni dara ale ka M5 RFP jamakulu fɛ ko a ka k'u ka cɛbɔ ye minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ min bɛ ni jamana kuntigiw y'a ta ni k'a di M5 ma nka ko in kɛ bɛ gɛlɛyaba ye kabi Mali yɛrɛ kɛra Mali ye min ɲɔgɔnna ma deli k'a kɛ fɔlɔ ka se ka maa dɔ kɔni suganti danaya ka da k'a bɛna kɛ minisiri ɲɛma ye kumaw kɔni kɔnna ka poyi ka sɔrɔ hakilinaw ma ta n'o ye sariya sɛbɛnw ye sariya tali kɛlen don gɛlɛyaba ye bɛɛ lajɛlen b'a la k'i ta fɔ dɔw kɔni ko a ko bilalen don ka Asimi Goita ka kalekan filanan ale ma kɔnɔ dɔw ko o t'a bali kuma ko yɛrɛ jukɔrɔji ye fɛn min ye ni min jɛlen ni nɔgɔ t'o la o ye k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ Choguel ka nomeli ko la Mali yɛrɛ kɔnɔna ko dɔw kan dɔw bɛ tali kɛ politiki jɛkulu maa caman bɛ bi minnu kɔni kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan boloda ka kangari da olu t'a fɛ Choguel ka kɛ minisiri ɲɛma ye wa ka faraw ka fana hakilina minnu bɛ Choguel la waati tɛmɛnenw na n'o y'a ka kuntilenna kumaw ye n'o dɔw bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn lawaleyali ko koɲɛw la olu fana gɛlɛya dɔw bɛ ko ninnu jukɔrɔ kosɛbɛ o de nasiratigɛ la min ye maa minnu bɛ n'o ye kulu marifatigi kɔrɔw ye Sema ale kɔni bɔra mangun bin nɔ minnu y'a jira k'a fɔ ni ko taabolo tora nin cogoya in na olu kɔni Choguel ka nomeli ko k'a kɛ minisiri ɲɛma ye ni olu bɛ n'u sen don transition dɛmɛni na fɔ jamana faamaw ni olu ka sigi hakilina jɔnjɔn dɔ k'a fɔ olu ye mun b'a jira k'a fɔ Choguel mana kɛ minisiri ɲɛma ye gouvernement min bɛ sigi gɛlɛya foyi tɛna don bɛnkan sɛbɛn lawaleyali o koɲɛw kɔnɔ o kumaw bɛ sen na o yɛrɛ nasiratigɛ la ɲɔgɔn ye balilen dɔ kan ka sigi teliya la ni Sema maaw ye an'an ka jamana faga ɲɛmaw waasa ka kuma o koɲɛw olu kana na i n'a fɔ an ye kibaruya minnu sɔrɔ a ko kan ko kɔni gɛlɛyalen don sabula min ye politiki maa jɛkuluba minnu fana bɛ yen n'a dɔw fanga ka bon kosɛbɛ olu caman fana kalekan don k'a fɔ Choguel ka sigili ko ni cogoya na ko olu tɛna jɛn ni a ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ko in jukɔrɔ o dun bɛɛ lajɛlen fana y'a sɔrɔ min ye layidu taara k'a fɔ M5 RFP kɔni k'i wakulu don premier ministeriya kɔni o bɛ bɔ u cɛ ma olu bɛna maa min kan o ye Choguel ye ko bɛ kɛ cogo di a bɛ ɲini kɛ dɔɔni dɔnkoma ye min ye k'a dɔn jamana faamaw ani maa minnu da bɛ jamana basigili ko ɲɛw la surɔ jɛrɛ dɔw kɔni sigira sen kan jɛrɛ minnu kɔni kuma ciyara kosɛbɛ o y'a sɔrɔ kunu tile kɔnɔ don ka bɔ ni talifoci fanga fana bonyana nka maaw bɛ ka fɛn min ma kɔnɔ o ye k'a fɔ ko in bɛna laban cogo di ni sigikafɔw kɛra damu ye bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔɔni bila maaw jigi b'a kan k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga a kɔni na kɛ jamana ka minisiri ɲɛma ye an bɛ waati min na sisan nka nin waati in kɔni na a décret bɔli ko sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don kosɛbɛ k'a sabu kɛ ɲuguɲugu kana ɲagaɲaga lawuli maa dɔw b'a la ko bagabagalikanw don a ko kɔrɔna na an bɛ dugawu kɛ bɔda ɲuman ka di an ma ni a latigɛlen kɛra masa Ala fɛ Choguel na kɛ minisiri ɲɛma ye fana ko bɛɛ lajɛlen n'a taabolo don n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔna a kibaruyaw nasiratigɛw la maa dɔw kɔni fana bɛ yen olu b'a la ka kibaruya caman di Bandaw ale kunga kɔrɔfɔw la nka an ye kibaruya kunfɔlɔ mun sɔrɔ o ye sisan k'a jira k'a fɔ Bandaw ma kibaruya di maa si ma fɔlɔ a ka lahalayaw kanna na min bɛ tali kɛ jamana taacogo koɲɛw la o kuma nka kunu ni bi ni ɲɔgɔn cɛ maa caman bɛ yen minnu ye kibaruya dɔw folofolo bɔlɔlɔ kan k'a jira k'a fɔ ko Bandaw ye jaabili kɛ an ka sɛgɛsɛgɛliw y'an bila yɔrɔ min na o ye k'a fɔ Bandaw kɔni bolobɔli baaraw ni sisan cɛ a ma dantigɛ kɛ maa ye min na k'a jira k'a fɔ ko a bɛna kibaruya di barodala sigi kɛ walima ka fɛn dɔw fɔ o kibaruya foyi tɛ anw bolo an bɛ waati min na i ko sisan an bɛ taa Union Africaine n'o ye farafinna ka kɛlɛyatɔ jɛkulu olu fana ye ɲɔgɔn lajɛ ka fuguri bɔ dabadaro ni i ka dɔ ɲakili hakilina dɔw ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma a bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de la tigitigi waasa an ka se ka faamuya sɔrɔ la Bakari Sidibe ale b'a walawala an ye farafin jamanaw ka tɔnba bɛ n'an ko a ma Union Africaine olu y'a jira u ka laseli dɔw la k'a fɔ u bɛna Mali sen bɔ o jɛkulu in ka baara bɛɛ lajɛlen na ko fo tuma min jamana bɛɛ lataama ni sariya sunba min ye n'an ko ma ordre constitutionnel fo segin ka k'o ma Mali kɔnɔna na o kumakan min filɛ nin ye o laseraw ka bolo faran fɛ an ko min ma Conseil de paix et de sécurité jɛkulu in kɔnɔna na o laseli kelen kɔnɔna na u ye weleda ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma joona min b'a to u bɛ se ka segin u ka kan kɔnɔnaw la ani fana fɛn de bɛ n'o bɛ politiko ko fɔ jamana
kɔnɔna na o k'u yɔrɔ jɛnya ka bɔ wulu la u y'a laɲini fana funancɛrɔ fanga kɛcogo ɲuman u bɛ se ka banban min bɛ bɛɛ jɛ fanga ko fɔ jamana kɔnɔna na o la u y'a yira k'a fɔ u ka laɲini minnu filɛ nin ye ne olu ma kɛ fɛn sabatili ye jamana kɔnɔ ko olu bɛna ɲangili wale dɔw ta ka jamana sɛgɛrɛ ani maa minnu bɛ yen minnu bɛ ka funancɛrɔ fanga latɛmɛ ko ɲuman o bali k'a ɲɛsin olu fana ma Union africaine ka laseli min filɛ nin ye ale kɛra CEDEAO maaw ta kɔfɛ minnu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna Mali sen bɔ u ka baarabolow la nin jamana min filɛ nin ye n'o ye Mali ye kalo 9 kɔnɔna na fanga d'Afriko 2 de kɛra san 2020 uti kalo tile 18 Mali marabakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye n'u b'a wele ko IBK ni fasodenw wulila nɔfɛ ka sabu kɛ yuruguyurugu lakanabaliya ni wulu tun ɲɔɲalen don jamana kɔnɔna na kalo caman wulikajɔ kɔfɛ fintigilakaw nana fanga bɔsi a la n'o kɛra sababu ye ka fanga dafiri tabarikala Bakari Sidibe ka ɲɛfɔliw tɛ ninnu ye jakɔrɔw kan waasa ka se ka ko bugunatigɛw di aw ma min ye k'a dɔ kibaruyaw la an bɛ taa ɲɛfɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ sen na nka Mali yɛrɛ bɛ gɛlɛyaba min kɔnɔ n'o ye lakanako ye o ko bɛ kisa jumɛn na a yira k'a fɔ min ye jamana camancɛ bolo ani ka taa Mali ni jamana wɛrɛ minnu bɛ dancɛbɔ kɛ k'a daminɛ Mopti ka taa fɔ i k'a dɔn Mali ni yefɛ dancɛbɔyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ Gao Tombouctou Kidal Menaka ni Tawde ni olu yɔrɔ ninnu kɔnɔna la ko lakana bolo baara b'a la ka sɛbɛkɔrɔ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ nin waati ninnu na a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali ale n'a dɛmɛma jɛkulu dɔw bɛ yen minnu kɔni ka kɛlɛkɛcɛw bɛ nin yɔrɔ kofɔtaw la ka se ka dansago dinɛ jɛkulu manw ani cɛnnikɛlabaw da bɛ se ka kari olu la cogo min na o nasaratigɛ la Mali ka cɛ min ɲɛsinen don finitigilakaw ka ɲɛmaaya koɲɛw ma n'o ye chef d'état major général de l'armée nationale min ye général Umaru Jara ale kɔni y'a kanu ka se ka taa ani a jɛɲɔgɔnkɛ min ye force Barkhane o commandant ni o ye général de division Conwright ye u taara kow cogoyaw lajɛ baaraw b'a la ka tɛmɛ cogo jumɛn fɛ finitigiw yɛrɛ fana bɛ ka sabati jumɛnw sɔrɔ nin waati laban ninnu na Mali camancɛ bolo ninnu na ka taa dancɛ bɔ yɔrɔw la Burkina ale ni Niger fanfɛla yɔrɔ ninnu na Yusuf Kulubali ale b'a ko ɲɛfɔ an ye tɔn min min kɛlen ka sɔrɔsiw jɔyɔrɔma tento donc ale mo sɔrɔsiw ka soutien tɔn de don depuis i bɛ ka fanga yɔrɔ fo bi anw bɛ yan k'u dɛmɛ u ka baara n'u ka fɛn na u ka soutien de y'an ye donc an ka tɔn ye o de donc komi fana nana ta sisan k'a kɛ donc an y'a yira k'a fɔ an bɛ Assimi Goïta soutenir an b'a féliciter an b'a fo parce que jamana tun bɛ ka taa cogo min na o tun tɛ anw ka taafɛ sira ye donc an bɛ yɔrɔ min na bi na an bɔra k'a yira k'a fɔ hali bi kabini dɔgɔkun caman finitigilakaw kɔni bilalen don wulikajɔ la ni funtɛniba in kɔrɔla la baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na guruma tilebiyan fan fɛ kɛlɛdenw kɔni ye yɔrɔ jateminɛ wulikajɔw boloda siraba 16nan min bɛ yen k'a daminɛ Nokara fɔ ka taa se Douanza ma ale ni Agapete kulu o babayanfan a n'a baniyanfan fɛ walasa u bɛ se ka tɛgɛ kɛ maa danɛjugu la cogo min na o wulikajɔ in kɔni kɛra sababu ye u ka se ka maa danɛjuguw ka kɛlɛdege yɔrɔ dɔw ye Nokara mara kɔnɔna na min yɛrɛ kɔnɔna na ni denmisɛnnin caman tun bɛ yen nin waleya in yɛrɛ kɔni tɛ ko kura ye sabula maa danɛjugu ninnu u b'u wasa don sifinnakaw fo ka taa se denmisɛnninw ma walasa k'u jabalaw kɔlɔsi nin waleya in yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye jateminɛ bɛ n'o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa danɛjugu ninnu k'u bɛ denmisɛnninw ta ni k'u hakililaw bɛɛ lajɛlen cɛ walasa u ka se k'u ka kɛlɛw kɛ o kɔni bɛ sɛbɛntiya Hɔnbori fan fɛ Faransi ani Mali finitigilakaw bin kɛra olu kɔni ka maa danɛjugu dɔw fɛ ka fara u kan u ka wulikajɔ kɛra sababu ye Gana kungoba min bɛ yen u k'o lakodɔn min yɛrɛ kɔnɔna na u ye fɛn dɔw minɛ ni ka dɔw tiɲɛ kɛlɛkɛfɛnw na i n'a fɔ pikapu 1 moto 2 marafa 4 ale ni kunnafoni minɛnw waati min na ni finitigilaka ninnu bɛ wulikajɔ la Mali guruma kɔnɔna la force Barkhane ale kɔni y'a ka kɛlɛcɛ jolenw olu bila ka taa kɔrɔyan fan fɛ walasa ka taa ɲini dɔ kɛ Era Farunji kɔnɔna na n'o yɛrɛ bɛ Intilit ale ni Ndaki cɛ n'o yɔrɔ yɛrɛ jatilen don i n'a fɔ maa danɛjugu ninnu ka dogoyɔrɔ ni kɛlɛcɛ jolen ninnu u ye wulikajɔ caman boloda min yɛrɛ kɛra sababu ye u ka maa danɛjugu jabala dɔ ye ni ka maa caman minɛ olu la ale ni u ka kɛlɛkɛminɛnw caman fɛnɛ n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ moto 7 marifa misɛnnin 11 marifa kumaba 1 ale ni kunnafoni minɛ caman dɔgɔkun bɔlen minnu bɛ kɛ avion na k'a daminɛ mai kalo tile 19 fo ka taa se tile 25 ma o kɛra sababu ye Barkhane ka avion olu ka bɔ ko 112 kɛ min yɛrɛ bɛ tali kɛ walejugukɛlaw gɛnni na jateminɛninw fo ka taa se mɔgɔw ani minɛnw tali la ka t'u bila yɔrɔw la tabarikala Yusuf Kulubali ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye n'an bɔra yen nɔ an bɛ segin ka na Bamako yan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali ka sariyaso kiiritigɛso min bɛ yen n'o ye cour d'appel ye laadala maa minnu bɛ yen ni olu bɛ don jamana ka ca dɔw la olu fana bɛ taa kaligasiyɛn dɔ kɛ waasa
ka se ka kɛ cakɛlaw ye minnu bɛ baara kɛ ala ɲɛsiranya ani baara yɛrɛ sariyaw batoli koɲɛw kɔnɔna la n'a bɛ fɔ ko prestation de serment maa minnu bɛ yen n'o ye géomètres ye minnu ka baaraw ɲɛsinnen don dugukolo dalabɛnli koɲɛw n'a jateminɛ dɔw ma o maa 13 bɔɲanko ka kalan kuncɛra wa olu kɔni kɛra i k'a dɔn géomètre experts ye minnu bɛna dugukolo ko ɲɛnabɔliw lɔ ni k'a lɔnna kari olu kɔni donna baara la u donnen baara la laada min bɛ yen ni o ye ka taa kale ka siɲɛ kɛ sariya ɲɛkɔrɔ k'u kale k'u tɛna kolobo kalaba ko kɛ u ka baara kɔnɔ u na baara kɛ faso ale yɛrɛ ka lahinɛ o kama ni cɛsiri yɛrɛ nasiratigɛ ni baara dɔɔni kɔnɔna na u y'o baaraw sabati min yɛrɛ kɛra kiiri tigilama ɲɛmaw ɲɛ busolen ɲɛna maa minnu bɛ yen ni olu ye ni maa 13 ye u bɛɛ lajɛlen y'u kale ka siɲɛ ka don baaraw olu kɔnɔna la Astan Jalo ale ni Zakaria Umaru Keita a bɛɛ lajɛlen kɛra olu ɲɛna an k'a lajɛ. Amadou Sango, je le jure. Hamidou Traoré, je le jure. Géométrie mɔgɔ 13 n'olu ye mɔgɔw ye minnu ka baara ɲɛsinen bɛ dugukoloko kow ma olu ye kaleni kɛ bi arabadonya in na cour d'appel kɔnɔna na u y'u kalen k'a fɔ k'u n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ tilennenya ani jɛlenya kɔnɔna na ni mɔgɔ ninnu kɔni nisɔndiyalen bɔra cour d'appel salle kɔnɔna na. Anusa jalen de don Anusa jalen do ka don nin baara in na hali n'a sɔrɔ baara min de don a baara ɲɛ ka misɛn a baara bɛ sacrifice caman demander a bɛ sérieux caman demander a bɛ ɲɛmajɔ caman demander donc vraiment an b'a dɔn ko baara min don a kolo ka girin mais an pɛrɛlen don k'a makɔnɔ quoi inchallah. N b'a ɲini n tɔɲɔgɔnw fɛ bɛɛ k'i jija i ka baara in i k'a kɛ sɔbɛ ye i k'a kɛ ni timinadiya ye i k'a kɛ hɔrɔnya la o la a b'a to jugement minnu bɛ kɛ sini dugukolo ko kan a bɛ caman bɔ a la n'an ye baara kɛ tiɲɛ kan. Géométrie ye mɔgɔ ye min ka baara ɲɛsinen don dugukoloko koɲɛw ɲɛnabɔli ma a tɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ a m'a kaleni kɛ. Bakuruba fɔli la an b'a wele topographie voilà o topographie bɛ ɲɛsin dugukolo suma ma siyɔrɔw ni lotissementw ni a koɲɛ o ɲɔgɔnna camanw o y'an ka baara kɛrɛnkɛrɛnlen n'o tɛ topographie baara tɔw bɛ yen an bɛ hukumu min kɔnɔ cour d'appel la yan sisan o tun ye ka kale ka siɲɛ kɛ ka kale fanga ɲɛ kɔrɔ k'a fɔ n bɛna bila ka taa baara min na jamana kɔnɔ n bɛna kɛ ni tilennenya ye n bɛna kɛ walasa ka se ka kiiritigɛlaw bɔ fili la. Ni lajɛrɛ in hukumu kɔnɔna na lapasalibaw ani jujuw olu ye ladilikan camanw di ni mɔgɔ kura ninnu ma a bɛ fɔ minnu ma géomètre expert ani k'u hakili lajigin u ka baara kun jɔnjɔnw na. Tabarikala u ka baara kun jɔnjɔnw na fɔr'u ɲɛna u y'u kale k'u siɲɛ ni baara ma k'a kɛcogo la kale ka siɲɛ kɔni a bɛ maa nɔ minɛ dɛ o fana bɛ kɛ sababu ye maa caman bɛ u ka baaraw ɲɛnen bolo bisi basa caman bɛ don a la o b'a sɔrɔ e y'i kale fɛn min kan e bɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ min n'o tɛ kelen ye o kale ka de bɛ maa caman nɔ minɛ u ka baara yɔrɔw la ni u bɛ sangasobaw jɔ a caman bɛ tila ka laban kɔlɔbɔ la siraba daw la n'a k'i kɔnɔ ko a maa dɔ ye fɛn k'u la k'a sɔrɔ u yɛrɛ kɛwalew don jamana kɔnɔ an ka baara kɛ ni danbe ni tilennenya ye bɛɛ de ka nafa bɛ o kɔnɔna la an na to kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ teliya la min ye procès n'o ye kiiri dɔ ye o fana ti ɲɔgɔnna dɔ bɛ k'a dɔ énergie n'o ye courant matarafabaw olu ni u ka ɲɛmayaso maaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tali kɛ samasamali la min baara bɛ sen na a mɛnna f'a ko taara da bɔgɔ jɛnnen kan kiiri ɲɛkɔrɔ a kiiri nasaratigɛw la Umaru Koyita y'a ka kuma galama tɛnkun a ma ɲɛmaw la kiiri jaabi bɔlen ko o ye min fɔ an ka lamɛn. An kun ye kiiri ladon énergie de Mali contrôle la ka da kan an ye kiiri ladon mun na an ye kiiri ladon fɛn na an b'a fɔ ma ko EP n'o ye éclairage public ye ka da kan an kelen ka ye an ye consommateurs y'a jate minɛ k'a fɔ bingani bɛ ka kan ka éclairage public la an ye dalu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka da an ka avocats ma a bɛ fɔ ma ko mise en dépôt u ka avocat y'o kɛ an ka avocat y'o kɛ donc tribunal kun y'a yira bi k'a fɔ ko kiiri kun bɛ cɛ bi k'u bɛna kiiri jaabi laban bɔ k'a bin bi mais kiiri bɛ mɔgɔ min bolo o kun ye juge Tarawele a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ mais juge wɛrɛ de y'a kalan a place la a ye mun fɔ a kɔnɔ ni Tarawele ka kumakan ye a ko EDM avocats k'olu ma se ka na ni dalu jɔnjɔn ye k'an consommateurs fana ma se ka na ni dalu jɔnjɔn ye ko donc ko kiiri k'o kɔni banna olu fɛ yan parce que ko côté fila si ni EDM côté consommateur côté ko si ma se ka na ni dalu jɔnjɔn ye ko min bɛ se ka mɔgɔ lasɔn k'a fɔ EDM bɛ ka bin anw kan EDM fana avocat fana ma na ni dalu jɔnjɔn ye ko min bɛ se ka mɔgɔw lasɔn k'a fɔ ko consommateur fana binna olu kan donc u ye kiiri jaabi bɔ ten cogo la di
donc n'a ma ɲɛ kiiri dabili kɛla ten cogo la a ka kan an ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen kunnafoni a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mais en consommateur on prend acte a ma an tɔɔrɔ mais a balilana a man tɔɔrɔ dɛ parce que juge Traoré ye mun ye a y'o de fɔ an b'a ka décision respecté mais a balilana parce que an ye document bɛɛ lajɛlen fourni ka document bɛɛ lajɛlen di an yɛrɛ bolo cɛcogo tɛ document minnu na mais en consommateur n'u ye kiiri de papier bɔ k'a da an b'an ka kiiri poursuit an bɛ document ta an b'a di huissier ma huissier bɛ dossier monter an bɛ taa appel la n'i ma dususuma sɔrɔ yɔrɔ dɔ la i bɛ taa ka taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ la donc n'an taara appel fana na jaabi min fana mana bɔ la an b'a da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan. Saga bɛ na ni kelen o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka nin waati na kanubaa bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ na ni bɛ dansigi kibaruyaw tako fɔlɔ la Fanta Tumota yanni an ka tɛntɛnni kɛ kokura yanni tako filanan cɛ. Amadu an b'i fo i ka timinandiya la sisan an b'an sɛnsɛn ka taga Sori Ibrahim Diallo fan fɛ o b'a yira k'a fɔ siraba kunnafoni olu wagatiw sera. Amadu Sori bɛ sɔrɔ fan jumɛn sɔgɔmada in na? Sori Bilama a ka kan ka sɔrɔ ba kɔfɛ laadala o ka nɔgɔ a ma kosɛbɛ nka maa t'a dɔn n'i y'a sɔrɔ kasaro yan. Sori dun bɛ Kati o don wala an kɔrɔ. M'a fɔ a taara foli kɛ yen n'i yɛrɛ da ye min fɔ maa da ma i don i bɔ man di n'i bolo y'i don i b'i bolo fosi. A ma taa foli la dɛ a taara siraba lahalaya de jateminɛ. An ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Sira Kamara ka yamaruya kɔnɔna la ani Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔɔni sɔɔni a bɛna taa ni ka segin kunnafoniyaw di an ma.